Ambe ake sɔgɔmada in na k'a di maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma bi ye tɛnɛ ye janvier kalo tile 29 san 2024 laada don ne ni waati ninnu kɔni sera an bɛ don an ka gafe kunnafoni kɛnɛ kɔnɔ gafe kunnafoni baaraw la an bɛ min ye sɛbɛnw ka taa olu yɛrɛ kɔni ɲininen kɔfɛ ayiwa an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ min ye kumaba ye an tɛgɛ don n'o ye ka sɔrɔ ka bɔ a kɔnɔ kuma ko o di maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma b'a fɔ laada don i b'a ye an ye gafe min sɔrɔ gafe min ni ale yɛrɛ kɔni b'a la ka min ye gɛlɛya min bɛ nin waati in na ani kunnafoni la kumaba minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin waati in na k'i da don olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o de ye laseli min kɛra an ka jamana marabaaw fɛ ayiwa min b'a jira k'a fɔ Mali Burkina ale ni Niger olu bɛ y'u fosi ka bɔ min ye jɛkulu belebele min bɛ n'a bɛ farafinna tilebiya fanfɛ jamanaw olu yɛrɛ kɔni kofɔ ni o ye CEDEAO ye ayiwa fo ka taa bila bi an bɛ waati min na kiiri tigilamɔgɔw olu ka daba o kɔni o na yɛlɛ bi ayiwa dayɛlɛ min yɛrɛ kɔni sen fɛ n'u na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa kiiri baara caman bɛ u kɔni n'u tɛgɛ se o sɛbɛnw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o sɛbɛnw na min ye Aras Bachi ale kɔni ta b'a la fo ka taa bila ayiwa jamana ɲɛmaa tɛmɛlen n'o ye Elhaji Ibrahim Bukari Keyita ala ka ɲin'a la ale ka pankuru sanni ayiwa yuruku min yɛrɛ kɔni yera o sen fɛ o fɛnɛ o na don kiiri yɛrɛ kɔni fɛnɛ la fo ka taa bila min ye banajugu min ni a binna jamanaw bɛɛ lajɛlen kan diɲɛ jamana yɛrɛ kɔni kan n'a bɛ wele covid-19 ayiwa o min ni o donna an fɛnɛ fɛ yan nɔ yaasa ka se ka niw k'olu kisi ayiwa ani ka dɛmɛ don malidenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wari min taara o fɛnɛ da fɛ ayiwa a donna sira min fɛ a bɔra sira min fɛ ayiwa olu fɛnɛ yuruku eko kiiri tigilamɔgɔw u kɔni u na u tɛgɛ se nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛn a kɔni a ka ca nka nin ye ala kumaba dɔw ye an da sera min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o ka bɔ ye Salifu ayiwa jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ n'a ale bɛ Imam Mamudu Diko ale yɛrɛ kɔni ka tɔn kofɔ ni o ye semasi ye ayiwa ka fara politiki tɔn ale ni jamanaden nanama sumalen wɛrɛw ni o ye association ye olu b'u yɛrɛ sɔrɔ ayiwa olu kɔni y'u yɛrɛ sɔrɔ min ye semasi yɛrɛ kɔni jabala la ayiwa a laɲini o de ye ko olu ka dɛmɛ ni dɛmɛ a bɛ ta ka ɲɛsin min ye Imam Mamudu Diko ma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ taali yɛrɛ kɔni fɛnɛ la halisa a ma segin ka na so fɔlɔ wa i b'a ye ka fɔ ninnu ye kumaba ye Salifu an na minnu yɛrɛ kɔni walawala Salifu kɛrɛfɛ adama ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ nɔ min ye ka se ka nɛgɛw k'olu lajɛ diɲɛ donna sirakɔrɔ minnu sɔgɔlen banna lala an n'olu na se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya min na foli an b'a kɛ ka ɲɛsin Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mamadu Fa Senbara honorable an b'a fɔ ka waleɲuman ka Kalilu Senbara Universel Media ni Universel Media kofɔra ka ban siga foyi t'a la tulu la Dani Sanji tulu la ayiwa Sanbala ɲɔgɔn o de ye Super GT ayiwa i b'i da don ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka kuma la Super GT ale tɛmɛlen kɔ ka bɔ ye Salifu min ye ka nɛnw ko olu timiya ka min ye farikolo ko o la sewa ayiwa Super GT ayiwa Universel Media a kɛtɔ b'a la olu nana ni da la dumuni yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ni o bɛ tali kɛ boisson na kɛrɛnkɛrɛnnenya la établissement ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya établissement Mohamed Senbara ni i kɔni mago bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji labaria ale ni ji labila ni olu ye ji suguya fila ye minnu ni a dilanlen bɛ ni yiriden gɛrɛgɛrɛw olu nɔnɔ yɛrɛ kɔni bɔlen ayiwa o de bilala min ye minɛ kɔnɔ minɛ min n'a lasagolen bɛ ka ɲa ayiwa aw ka kɛnɛya a ka farikolo ka sankɔrɔta ani nɛnkun o ka timiya ayiwa o yɛrɛ kɔni kama aw k'aw jigi kɛ min ye ni ji kofɔlen don labaria ale ni ayiwa ju labila ni ji labaria olu yɛrɛ kɔni ka ju ye min ye ayiwa tomi o b'a la ka taa se anana mangoro fo ka taa bila min ye a pɔmu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la siga foyi t'a la ni ye i wakilu kɛ ale ye an dalen dɔ la k'a fɔ kɛnɛyaw olu na sabati min ye nɛnkun olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ o natimiya Salifu o tɛmɛlen kɔfɛ boli ka taa sugu la an b'o kɛ joona ka sɔrɔ ka don an ka fasiri kɔnɔna la Universel Media n'a ka produit kura moteur tulu Super GT moto ni mobiliw aw ka moteur ko gɛlɛya banna pewu moteur tulu Super GT a litre kelen bɛ yen motow ta a y'aw wasa don Universel Media ka moteur tulu la Super GT qualité supérieure ka bɔ Saudiya jamana kan 4 litres voiture ta nga mobili manga mandi shishikuru bi cari nɔfɛ mbalimakɛ mbalimamuso i mi wasa don moteur tulu Super GT la
k'i ka motɛri kɛnɛya k'a k'a sigi tulu kelen pewu motɛri tulu super GT 20 litres remorque ni bɛnninw da y'o ye Universal Media ka huile de moteur super GT qualité supérieure a caman ba sanda Modibo Kure kama fɛ do Universal Media la bozola woninda la n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se ka weleli kɛ 20 21 36 67 walikelen 78 80 02 42 aw bɛ se ka 83 78 58 18 fɛnɛ kɔngɔ Universal Media ka moteur tulu super GT moteur tulu la qualité ɲuman ko da sigatala bamanan kote tani ka sigi ye bana ye ate joni dengelen to aywa min ye kanumbaw ye ko ka fuyina amanyine mashi yɛrɛ kɔni dengelen kɔ bi an bɛ waati min na ko ɲɔ ka ca u yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye an pana nka aywa min ye kanumba dɔw kunna nka hakili a b'u la an n'u yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ teliyala i b'a ye k'a fɔ salifu i bɛ bi kunu ka daminɛ kunu na ka na bila fɔ bi yɛrɛ kɔni fɛnɛ la malidenw i b'a ye k'a fɔ min ye kamana guwan ani sira ani jatigɛ o kɔni o donna malidenw yɛrɛ kɔni ka kukura tuguni bari ka da kan min ye aywa hakilina belebelew min ye aywa faamuya belebelew fo ka taa bila min ye aywa ni jamana marabaw aywa olu yɛrɛ kɔni mana sariya belebele dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta walima ka fɛɛrɛ belebele dɔw tigɛ i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ la a bɛ don ni jatigɛ ale ni siran ye maliden caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan a ko bi an bɛ waati min na min ye faransi gɛnni kɔfɛ minisma gɛnni kɔfɛ ka min ye takuba k'o gɛn G5 Sahel ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ gɛn min ye Mali Burkina ale ni Niger olu kɔni farala ɲɔgɔn kan wa k'u kɔgɔ ka se ka a da min ye CEDEAO la ni o ye farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw olu ka tɔn belebele min yɛrɛ kɔni bɛ yen i b'a ye bi an bɛ waati min na min ye aywa kunnafoni a bɔra ka bin kunu waati min na Mali kɔnɔ an ka da la k'a fɔ Niger ale ni Burkina a binna o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min ye fasiri sɛbɛnba ye Mayimuna Dumbuya aywa ale ko min ye Burkina ale ni Niger kɔni ta ye aywa min ye ale kɔni tɛna se ka fɛn yɛrɛ kɔni fɔ la nka bi an bɛ waati min na a ko nin kumakan min yɛrɛ kɔni fɔra ale bɛ a yɛrɛ ɲininka yalima jamana marabaw n'a ma ɲa aywa hakilina in taara ni jamana yɛrɛ kɔni ka laɲini ye jamanadenw olu ka lafiya ye ko kun kelen jumɛn de la jamana ɲɛmaaw u ma jamanadenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ɲininka o fɛla la min ye politiki tɔnw b'o la ka taa se jamanaden nanamasumalu olu b'o la fo ka taa se min ye sɔrɔ bosonbaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a ko bi an bɛ waati min na jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka min ye ka sariyaw ta min ye ka se ka kun kelennaw ni hakilina dɔw ta ka sɔrɔ u ma jamanadenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ɲininka a ko nin ko in o kɔni o kɛlen bɛ anw ka cɛmancɛla fanga o yɛrɛ kɔni taalan ye bi an bɛ waati min na n'i ye a jate yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ ayiwa min ye gɛlɛya caman o yɛrɛ kɔni o fɛnɛ bɛ yen nɔ nka an ka da la k'a fɔ nin gɛlɛya ninnu ye waati gɛlɛyaw ye ayiwa a na se ka tɛmɛ ni an yɛrɛ kɔni ye an cɛsiri nka n'a fɔra ko nin n'a gɛlɛya ninnu kɔni fɛnɛ la min ye anw ka hakilina dɔw ta hakilina min bɛ anw yɛrɛ kɔni mabɔ min ye an ka tɔnbaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ jamana marabaw la ayiwa ko kun kelen jumɛn de y'a to n'a ma ɲa olu bɛ ka baara kɛ ni jamanadenw fɛla n'u ka laɲini n'u ka lafiya ko kun jumɛn de b'a to jamanadenw olu yɛrɛ kɔni tɛ ɲininka u fɛla yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko bi an bɛ waati min na ayiwa min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye hakilina ta hakilina min ni a jɔyɔrɔ a ka bon kojugu ka sɔrɔ min ye jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye olu yɛrɛ kɔni ma se ka ɲininkali kɛ a ko jamana marabaw n'a ma ɲa u bɛ nin tacogo yɛrɛ kɔni fɛnɛ la e ko don n'a nataw la tariku o kɔni o tɛna ayiwa u minɛ u guw la wa a ko bi halisa an bɛ waati min na min ye jamana marabaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ an ka waati yɛrɛ kɔni tɛmɛnlenw na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ CEDEAO ale kunkanko kibaruya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa an ka jamana maraba fɔlɔw olu yɛrɛ kɔni doni min kɛra CEDEAO la walima u ye CEDEAO a sigili min yɛrɛ kɔni kɛ sen kan a kɛra ni hakilina min ye o de ye ka se ka farafina jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye tilebiyan fanfɛ jamanaw ye olu yɛrɛ kɔni na se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na min ye ayiwa balimaya la ayiwa ani dɛmɛ fo ka taa bila bɛn ale ni ɲɛta o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la san 49 Mali anw bɛ nin jɛkulu in yɛrɛ kɔni fɛnɛ la e ko min ye hɛrɛ fɛn fɛn sɔrɔla kɔnɔ politiki sira sɔrɔ sira fo ka taa se min ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni sira la ayiwa i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana ɲɛmaaw e ko u m'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni don ngalama la wa k'a sababu kɛ min ye gɛlɛya kunkuruninw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ko bi min ye ayiwa an k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a dɔn ayiwa laseli min
min kɛra anw ka jabaranisoba o yɛrɛ kɔni sanfɛ jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ayiwa u m'a yira k'a fɔ anw bɔli min kɛlen filɛ CEDEAO yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa ko fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni natigɛ ayiwa kɔlɔlɔ ni gɛlɛya min yɛrɛ kɔni b'a kɔfɛ malidenw olu yɛrɛ kɔni na se ka kisi olu yɛrɛ kɔni ma cogoya min na a ko bi an bɛ waati min na n'a ma ɲa jamana ale yɛrɛ kɔni bilala a kelen na anw ka jamana bi i b'a ye k'a fɔ min ye gɛlɛya caman o yɛrɛ kɔni bɛ yen ayiwa o de kelen bɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye hali jamanadenw olu yɛrɛ kɔni kuma dɔ la da la dumuni magoɲafɛn dɔ olu yɛrɛ kɔni sɔrɔli o bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni fana ye ayiwa min bɛ tali kɛ a kuma fɔli la ko o de ye ka se ka i da yɛrɛ kɔni lamaga kokura tuguni gɛlɛya k'a bɛ yen nɔ wa a dogon tɛ maa si yɛrɛ kɔni fana den kelen na ayiwa a bɛ ka min ye tɔɔrɔ caman k'o lase malidenw yɛrɛ kɔni fana ma misali suruma a y'a ta k'a kɛ ni énergie olu ka gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ wa ko o de ye gɛlɛyaw la gɛlɛya malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ min yɛrɛ kɔni fana la a ko a ka kuma la min ye Mayimuna Dunbiya ye ko a t'a la ka lafasali kɛ ka ɲɛsin CEDEAO yɛrɛ kɔni fana ma ko nka an ka da la k'a fɔ min ye jɛkulu y'o jɛkulu a bɛɛ n'a gɛlɛya ani a ka fiɲɛw olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa nka n ko o t'a bali min ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni fana ye ayiwa min ye Baba Modibo Keyita ninnu n'a ɲɔgɔnna su wɛrɛ olu kɔni ye hakilina min ta kan anw k'o hakilina ko o bɛɛ lajɛlen ka se ka ayiwa min ye minnu sɔnna a kɛtɔ b'a la yanni Baba Modibo ninnu kɔfɛ ayiwa minnu sɔnna jamana marabaaw la ka hakilinaw olu yɛrɛ kɔni fana ta ayiwa i b'a ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la n'a fɔra les pères fondateurs ani panafricanistes olu kɔni ye Modibo Keyita fo ka taa bila Toma Sankara ninnu na olu kɔni ye farafinna ka kelenya min fo ka taa se an ka tilebiyanfɛ jamana u ka kelenya min ayiwa ni olu yɛrɛ kɔni ye o laɲini sɔrɔ taa sira jago taa sira an ka laada ayiwa o laɲinimali o taa sira yɛrɛ kɔni fana fɛ n'a fɔra ko anw ka jamana marabaaw e ko nin baara min yɛrɛ kɔni filɛ ka kɛ o t'a la k'o bɛɛ lajɛlen ko o ta k'o don n galama de kɔni fana la wa a ko bi an ka tiɲɛ fɔ min ye CEDEAO kɔni fana ye gɛlɛya misɛnnin dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔna la bi nka mun o bɛ tali kɛ hali min ye ka se ka dɛmɛ ko se k'o ta k'o ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ kɔni fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye banbaci kɛlɛ o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka an kana ɲinɛ min bɛ tali kɛ jɛkulu fɔlɔ min n'a bɛ wele ko MISMA i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni kun ye CEDEAO ka jɛkulu yɛrɛ kɔni wulili ni a bɛ tali kɛ dɛmɛ la ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni fana ma ni olu de kɔni nana bɔ yen ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'o kɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni fana la a ko bi n'i ye CEDEAO yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ ayiwa CEDEAO ma dɛmɛ kelen ka se ka o ta k'o ɲɛsin Nizeriya kɔni fana ma bari Nizeriya min ni CEDEAO yɛrɛ kɔni a siège belebele yɛrɛ kɔni sigilen bɛ Bukarɛmu o kɛlen bɛ ka min ye juru kɔni ja olu yɛrɛ kɔni kan na tile kelen an b'a mɛn k'a fɔ ko CEDEAO ka dɛmɛ k'a sera Nizeriya kɔni fana ma a ko bi an bɛ waati min na komi Mali yɛrɛ kɔni y'a fɔ waati tɛmɛnlenw na ko an kɔni mago tɛ maa la an na se k'an ka gɛlɛyaw k'olu dalakuru an yɛrɛ ye ko o de kɛra sababu ye an ye Faransi gɛn ka MINUSMA ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni gɛn cogoya min na a ko an ka sɔn a ma kuma dɔ la CEDEAO ale yɛrɛ kɔni bɛ wale kɛ wale min n'a bɛ jamanadenw bila gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o ye da sɔgɔli min n'a a bɛ kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ninnu kɔni fɛnɛ ma a ko nin ye sariya sɔsɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Pasili Soyinba a yɛrɛ kɔni y'o kɔni fɔ a ko bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ kolonɛli Asimu Goyita la ko a kɛlen ka nin hakilina ni sariya ba in yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta e ko don n'a nataw la tariku o yɛrɛ kɔni o tɛna minɛ wa bi n'a ma ɲa i bɛ nin wale n'a ɲɔgɔnna siw kɛ a b'a kun bɔ min ye jamanadenw ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni hakilina ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o fɛnɛ lamɛn a ko ale yɛrɛ kɔni ka ayiwa laɲini ayiwa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o de ye ɲininkali min ni a kan ka kɛ malidenw na ayiwa yaasa ka se ka u fɛla ani u hakilina ale yɛrɛ kɔni ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ kɔni bɔli CEDEAO yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko hakilina di yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko CEDEAO a sigidon o kɛra min ye mai kalo tile 28 san 1975 ni o ye 1975 ye ayiwa jamana 15 olu de tun bɛ a la ayiwa Cap Vert o nana ka na fara kan min ye san 1976 ye ayiwa san 2000 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Mauritanie ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'i fosi ka bɔ a ko hakilina min bɛ jɛkulu in na o de ye ka se ka farafinna ka kelenya ka se ka o
wɛrɛ kɔni don da la a ko hakilina min bɛ jɛkulu yɛrɛ kɔni fana la o de ye ka se ka sɔrɔ ko ka se ka o yɛrɛ kɔni yiriwa ayiwa min ye politiki taasira jamana marali hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u na se ka dɛmɛ ko la cogoya min na min b'a to jamana ninnu denw u na se ka lafiya cogoya min na i b'a ye bi an bɛ waati min na CEDEAO u tun ye labɛn belebelew kɛ minnu ni a tɔnɔ kun kan ka se an ka jamanaw ma don n'a nataw la ngo nka Asimu fo ka taa bila min ye Niger jamana ale ni Burkina jamana olu kɔni ye u fosili min kɛ ka bɔ CEDEAO la e ko nin tɛ Mali yɛrɛ kɔni jɛlen ye ayiwa min ye nin dɛmɛ ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin anw ka jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma Fasiri Sɛbɛnba o de ye Mayimuna Dunbiya ye an ye min salo ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la ni o ye Bamako wula yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Bamako wula yani an ka tɛmɛ ni Fasiri yɛrɛ kɔni tɔ ye an na an kɔrɔkɛba Babakan de Faransi an bɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ fo ayiwa bi an bɛ waati min na Aras Batch ça le guide maintenant ni ale yɛrɛ kɔni di CDR wa i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni a ka kiiri baaraw e ko a dayɛlɛ ni o dɔ tɛna kɛ bi wa bi an bɛ waati min na min ye maliden caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la guide a kanubaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛ jɔlen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kiiri tigilamaw olu yɛrɛ kɔni na nin waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa kiiri dayɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ maa caman kɔni ye a yira yɛrɛ k'a fɔ ayiwa min ye nin kiiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye mɔgɔ caman minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ bɛrɛ la nin waati in na ayiwa kiiri kɔni u ka dayɛlɛ ni a na kɛ ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye u y'a yira k'a fɔ ayiwa Arasi Baci ale kɔni tɔgɔ na ye a la o ka bɔ yen ayiwa minnu ni olu jalakilen bɛ Sekiri port la ni o bɛ tali kɛ an ka pankuru jigi kɛnɛ min ayiwa ni majɛ y'o o wariko yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ ani o baara minnu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ yen nɔ wa o fɛnɛ o sɛbɛn na y'a la Covid-19 ni o ye banajugu min ni a kun kelen bɛ ka diɲɛ k'a lamini o fɛnɛ o yɛrɛ kɔni kun b'a la fo ka taa bila min ye jamana ɲɛma colonel achat d'équipement militaire n'o ye an ka finitigilakaw olu ka pankurun ko fo ka taa se jamana ɲɛma tɛmɛlen Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ fɛnɛ ka pankurun sanni ko ala ka ɲin'a la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye dossier ye minnu ni olu kɔni na yuguyugu ayiwa nin sigi yɛrɛ kɔni senfɛ a ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn dossier 160 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma minnu ni tɛgɛ yɛrɛ kɔni bɛna se olu ma nin baara ninnu kɔni senfɛ a bɛɛ yera k'a fɔ min ye CDR ye ale porte-parole ayiwa n'o o ye a kumasentigi Yusuf Ali Bacili Arasa ale kɔni ale n'a bila kiiri tigilamaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ bi yaasa ka se ka a ka ko k'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ jalatigɛ o waati kelen na min ye CDR ye a biro maaw olu kɔni ye min ye kunnafoni yɛrɛ kɔni di k'u ka tɔndenw ani kanubaw fo ka taa se dɛmɛbaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ani maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka olu yɛrɛ kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko bi janvier kalo tile 29 ko Arasa Baci ale kɔni na bila kiiri yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko nka olu kɔni ɲɛ na jɔ min ye nin kiiri baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa yaasa u ka faamuya u fɛnɛ na se ka o bɔ a kɔnɔ ni jamana ɲɛmaw n'a ko yɛrɛ kɔni bila cogoya min na hakilina jiginna Arasi Baci ale kɔni tɛgɛ jɔra a la ka se k'a bila min ye bɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa ka sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ min ye kuma mɛnna la ko o ye kuma purugutulun ye ayiwa min ye a ka lafasalibaw olu kɔni ye a laɲini min ye ka se ka liberté provisoire n'o o ye ka kaanabila kunkurun ko o di a yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma nka o min ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma sɔrɔ ayiwa bi an bɛ waati min na ni o ye janvier kalo ye san 2024 la chambre d'accusation olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛna sɔn o min ye o liberté provisoire o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma an bɛ waati min na Arasi Baci a kɔni a dalen bɛ kulukoro yani kiiri tigilamaw olu yɛrɛ kɔni o tɛgɛ ka s'a ma Fasiri Sɛbɛnba o de ye Laya Jara ye an ye min salo ko kura tuguni ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la n'an tora o Soir de Bamako kelen kɔnɔna la Adama ayiwa min ye jɛkulu ye Imam Mamudu Diko ale yɛrɛ kɔni ka jɛkulu n'a bɛ wele ko Semasi olu yɛrɛ kɔni jɛb'a la ka bɛn ni samedi don ye janvier kalo tile 27 san 2024 ayiwa min bɛ tali kɛ jɛkulu caman na olu kɔni wulila ka se olu ma politiki tɔn fo ka taa bila jamanaden nɛnama sumalen tɔw olu n'u yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu minnu kɔnɔ ni a bɛ wele ko association u taara min ye Semasi yɛrɛ kɔni jɛb'a la ba yɛrɛ kɔni na ayiwa nakun min yɛrɛ kɔni kun bɛ o de ye ka yira k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ ani dɛmɛ a bɛ ta ka ɲɛsin min ye Mamudu Diko yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ni o ye imam ye a ko bi i b'a ye k'a fɔ u nalen min yɛrɛ kɔni kɛra sankura foli u y'o kɛ ka ɲɛsin imam a ka tɔn ani imam yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa min ye Semasi min ye o yɛrɛ kɔni maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye olu ka kuma la ayiwa ko min ye donkɔnɔmugu ye ko tɛmɛlenw na o de kɔni kun kɛra imam Mamudu Diko kɔni kɔnɔ o communiqué min n'a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la CODEM Kawura le renouveau international mouvement jigiya kura l'association Wuli k'i jɔ Mali ye ayiwa NVPN l'association Jama Espoir
ayiwa ani semasi olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ u ka kumaɲɔgɔnya min kɔni kɛra ayiwa a kɛra damu ani keleya yɛrɛ kɔni o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na u bɛɛ lajɛlen kɔni ye a ɲini don n'a nataw la ka se ka u yɛrɛ kɔni k'u fara ɲɔgɔn kan ka baaraw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakilina kelen ale ni kungilenna kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta bi an bɛ waati min na association ani politique tɔn min yɛrɛ tun bɛ yen fo ka taa bila Imam Mamudu Diko yɛrɛ kɔni ka tɔn na olu y'a jira k'a fɔ ko Imam Mamudu Diko ale tɛ maa yɛrɛ kɔni dɔrɔn ye dɛ Imam Mamudu Diko ale ye ja de ye ja min n'a kan ka lajɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ taasira don ayiwa kunkilenna don ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka ayiwa yakili to mun na ka taa min yɛrɛ kɔni sira fɛ Imam Mamudu Diko k'an ka da la k'a fɔ ko cɛ min don ka a ye wulikajɔ kɛ min b'a to bɛn bɛ se ka sabati cogoya min na ayiwa an ka jamana kɔnɔ k'a sɔnna ka baara k'o kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye min b'a to jamana in a na lafiya cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ halisa u ka kuma la a ko jamana mago min bɛ Mamudu Diko la bi ayiwa o mago yɛrɛ kɔni kun t'a la ka bɛn ni kunun yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ko min ye Mamudu Diko ayiwa ale kɔni ye semasi min ye a semasi min ye a maaba ayiwa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ don wa ko a kan ka kɛ maaba de kɔni ye maliden yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni bolo bari a kɛra min ye sira jɛlen o yiraba ye a kɛra ladili o kɛba yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa min bɛ tali kɛ bɛn ale ni fara ɲɔgɔn kan o kɔni o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa olu kɔni dalen min yɛrɛ kɔni bɛ nin kumakan yɛrɛ kɔni nasa i b'a ye k'a fɔ délégation o min ni olu yɛrɛ kɔni nana ka se semasi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa olu kɔni ye a yira k'a fɔ min ye waati gɛlɛn Imam Mamudu Diko ayiwa o kɔni a bɛ olu yɛrɛ kɔni o kɔni kɔnɔ nin waati in na ko nka min ye semasi ye k'u kana bila u kunna fiyewu ko Imam Mamudu Diko ye olu yɛrɛ kɔni kelen ta ye dɛ ko Imam Mamudu Diko ayiwa ko jamana bɛɛ lajɛlen de kɔni ka kan la wa jamana yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen de kɔni fɛnɛ ta don tiɲɛ don diinɛ ɲɛma o yɛrɛ kɔni fɛnɛ don an bɛ waati min na a bɛ Algérie k'a sababu a bɛ kalo damadɔ yɛrɛ kɔni bɔ k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa min ye Algérie jamana ɲɛmaa ye o kɔni o ye wele bila a ma ayiwa o ka bɔ ye min bɛ tali kɛ a ka kɛnɛya baaraw kɔni fɛnɛ la yaasa u bɛ se ka sabati cogoya min na a taara Algérie nin hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ a ka taali ayiwa a ye ɲugu ni ɲagaɲagaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni lawuli bi an bɛ waati min na Imam Mamudu Diko ayiwa a kɔni bɛ furakɛli o la Algérie jamana kan an na dugawu kɛ ala ka nɔgɔya da k'a ye adama min b'a to a na se ka segin cogoya min na ka na jamana kɔnɔ k'an ka da la Imam Mamudu Diko ayiwa min ye wulikajɔba min kɛra san 2020 na n'o o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye finitigilaka minnu bɛ jamana marali la bi olu kɔni ye fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ ko o cɛba ani o hakilitigi o kɔni o dɔ ye Imam Mamudu Diko ye bari ale de ka fara ɲɔgɔn kan n'a ka kungilenna n'a ka hakilinaw kɛra sababu ye kɔni ye Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita ale yɛrɛ kɔni ye fanga ɲɔgiri min ni o fɛnɛ kɛra sababu ye min ye jamana marabaa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen olu y'u sɔn gɛrɛ fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko bi an bɛ waati min na ayiwa min ye foli ye olu kɔni n'a kɛ Imam Mamudu Diko ye ka tila k'a jira ayiwa fara ɲɔgɔn kan o kɔni o bɛɛ sen na don n'a nataw la wulikajɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ na sabati min ye u ka hakilina n'u ka kungilenna n'u ka faamuya ayiwa olu na se ka o lafasa cogoya min na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasiri ye Yusufu Konate ta ye an ye min salo kukura tuguni ka bɔ ayiwa Soir de Bamako ale kɔnɔna la adama ayiwa min ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamananw ka kuma don ko ni fɛn min ye maa senateliya ko o kan k'i dalateliya halisa an ka nin baara kɔnɔna la ayiwa Universel Media an bɛ foli ani waleɲumandɔn k'a kɛ u la o bɔlen kɔfɛ dɛmɛbaa kelen o kelen an bɛ foli ni waleɲumandɔn kɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni na ayiwa an bɛ mɛtiri fo fɔ suguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mɛtiri Alikayid an b'a fo ayiwa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Salifu ayiwa min ye dɛmɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ hali n'an ma da ma se o tɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma k'olu fɔ an na partenaires ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fo don n'a nataw la ayiwa an n'a kɛ sɛbɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka min ye laseli kɛ n'a ye min b'a to faamuya caman o kɔni o na sɔrɔ a la an ka monsieur le maire commune 1 na an bɛ a fɛnɛ fo ka impôt baarakɛlaw k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fo baɲumankɛ tɔn minnu bɛ Jariyetu Dit Mana Watara an b'a fo fo ka taa se Nɛma Tulayi Ture ani a furucɛ an b'u bɛɛ fo ka kanuba minnu bɛ sɔgɔ an na an ka jaw olu sira fɛ Facebook yɛrɛ kɔni sanfɛ k'a ɲini u fɛ u k'an ka ja ninnu k'u partager k'u fo k'u waleɲumandɔn an b'a fɔ wasalam a k'an bɛɛ sini. Établissement Mohamed Sembara et Frères Distribution a fɔ aw ka jiriden nɔnɔ gwɛrɛgwɛrɛ bisilen k'u lasago a kanɛtilama n'a carton ma lavila mangoro a lemuruba
Andomi a jiridenw ɲaaminen n'o ye mix ye fo ka taa se jus lavaria ananamu, jus lavaria goyavu, jus lavaria pomme, jus lavaria lemuruba. Olu kɛrɛnkɛrɛnnen don carton kɔnɔ ka ninkun lafiya ni ka farisogo labalo. A y'a wasa don établissement Mohamed Sembara et frères distribution a ka gamme lavila ni lavaria la. N'a mago jɔra établissement Mohamed Sembara et frères distribution ka jus la a caman ba sanda i b'i kunna ngolonina kan wali kelen i ka weleli kɛ 66 72 6508 wali kelen 78 35 35 35 a bɛ se ka 76 41 99 11 fɛnɛ kɔngɔ. Établissement Mohamed Sembara et frères distribution a ka jus lavilaw ni jus lavariaw kɛnɛya kɔrɔ donna